mɔgɔw bɛ se ka yan miiri fɛn bɛɛ ye fo ntolantan yɔrɔ n'a fɔ a bɛ fɔ nusi la cogo min nin ye largo lokali ye sibiri janvier kalo tile 13 ɛri damandɔ ka kɔn farafina ɲɔgɔndan ntolantanba ta ko 34 ye nin sifin denmisɛnnin ninnu ye ɲɔgɔn nasɔrɔ yan tuguni u ka ntolantan kɛnɛ kelen in kan nin y'an ye abubu pk 18 la Abidjan quartier la belebele dɔ don. Samedi matin, on va venir 8h, on vient jouer. Sibiri o sibiri, an bɛ se ka na ntolantan sɔgɔmada 8h fo ka taga midi se. Ani arabaw fɛ, nɛgɛ kaɲa 13 wagati, o bɛ se ka to sen na fo ka taga nɛgɛ kaɲa 15 se. Parce que on n'a pas au terrain, ça cause de ça on joue ici. Ntolantan yɔrɔ dɔ wɛrɛ fosi tɛ anw bolo, o de kama an bɛ na yan wagati bɛɛ ni kalan t'an bolo don min. La pluie a commencé à venir. Sanji bɔgɔnɔgɔ ani jinɔgɔ, olu si tɛ nin denmisɛn ninnu bali ka miiri kobaw la sini. Je joue le football parce que demain c'est devenu d'un grand joueur. Ntolantan ka di ne ye, sabula don dɔ n bɛ se ka to nin na fo n bɛ taga diɲɛ club baw la ni ka kɛ dolantalabaw ye n'a fɔ Ronaldinho, Eto'o, Benzema walima Cristiano Ronaldo. Le Cristiano Ronaldo. Bi ntolantan tolon min kɛlen bɛ ka ninnu fara ɲɔgɔn kan tɛ Côte d'Ivoire ni Guinée Bissau ka kunbɛn ye o min tun kɛlen bɛ ka Abidjan bɛɛ girin nin kan daminɛ don fɔlɔ in na nin don masina in na Inter Miami ani FC Barcelone de tun kan ka ɲɔgɔn nasɔrɔ o ye tɔgɔ ye olu yɛrɛ ye min di u ka ntolantan kulu fitininw ma. Notre équipe s'appelle Inter Miami, on est 10 joueurs, souvent 5 joueurs. Anw ka ntolantana kulu tɔgɔ ye Inter Miami an ye mɔgɔ 10 ye wagati dɔw la maa 5 bɛ yɛlɛ kɛnɛ kan ka tanni kɛ o ni jɔ kɔlɔsilibaga n'a bɛ fɔ gardien maa 5 dɔ in olu bɛ sigi. Nin quartier in kɔnɔ Côte d'Ivoire marabagaw ye ntolantan kɛnɛ kura belebele jɔ ni k'a tɔgɔ di jamana ɲɛmaa ma Alassane Ouattara o de kama kabini dugu jɛra nin don in na ntolantan kanubagaw bɛɛ tun bɛ k'u kunsi yan ma wa o girin kelen tun bɛ jamana fan bɛɛ sokolonw n'u sigilen bɛ ji kɔnɔ ani sira tiɲɛnenw bɛɛ bɛ yan nin PK 18 denmisɛn ninnu bolo nin farafina ntolantanba in tɛna fosi bɔ olu ka gɛlɛyaw la yan nɔ kungo dɔgɛrɛ bɛ olu da la min ni ntolantan tɛ kelen ye. Non, on joue dans l'eau là. On a besoin d'un bon terrain. Maintenant, on vient faire un métro ici, mais on va prendre le terrain là. U b'u ka baaraw kɛ anw kɔ kan k'a sɔrɔ yan de ye anw ka ntolantan yɔrɔ ye u bɛ tila ka na kan ka bɔ yan nɔ ko yan fana y'u ta ye. Anw bi ntolantan ji de la an mako bɛ terrain ɲɛnama la sisan u nana tuguni k'u bɛ fɛ ka métro dilan yan nɔ k'u bɛna an ka terrain minɛ an na n'o kɛra an tɛna se ka ntolan fosi tan bilen sabula nin kɛnɛ kelen dɔrɔn de bɛ an bolo. La don dɔ la marabagaw fɛ o n'a taw ta yanni o don cɛ u bɛ k'u tulonkɛ fɔlɔ nin kɛnɛ fitinin kan Bakasi Kura Abidjan VOA Afrique tɔgɔ la.